Ha? O ne ɲininkali fula de kɛ ko avion min bɛ taa sanfɛ ka kabanɔgɔ ka gasi ci kabanɔgɔ na ji bɛna bɛ cogo di ala ko wa yunazil al qaisa ala de bɛ sanji jigi danfɛn tɛ se ka sanji jigi olu bɛ taa gasi min ci gasi in cira ala ka kabanɔgɔ dilalen de ma ala de ye kabanɔgɔ in da k'a fa ji la olu ye gasi min fana ci avion min taara ala de ka fɛn dilalen don gasi min cira ala de ka fɛn dilalen don olu hadamadenw yɛrɛ de ala ka fɛn dilalen don nin bɛɛ ma bɔ ala ta kɔnɔ ni ala ma sɔn ni gasi in cira ji tɛ jigin ni ala ma sɔn a bɛ avion bi san'a ka se ala de bɛ sanji digi a diyara ala ye de a y'a dɔn de a diyara a ye avion tɛ kabanɔgɔ in ci a bara ji ka bɔ ni ala t'a dɔn a ma k'a ɲin'a ma a jɛnna n'a ye de a diyara ye de ala de ka sanji jigilen de olu ta tɛ mun na tilema fɛ u ka kabanɔgɔ dilanw yɛrɛ k'a bɛ ngusala kɛ u ka kabanɔgɔ dilanw yɛrɛ ye u ka ayiwa gasi gosala kɛ ji kana kɛ donc ala de ye ji jigibaga ye ninnu si tɛ ala ka aya wuli ni ala ko yunazil al qaisa ala de bɛ sanji jigin tuma min suratul waqiya ala ko sanji min ji min bɛ jigin n'a b'a min a antum anjalitumuhu min al mujin am nahnu al munjiluna a ko ji min bɛ jigin kabanɔgɔ kɔnɔ aw de y'a jigi ba min ou bien ne ala de y'a jigi donc ala de y'a jigi olu ala ka danfɛw u ka bio ala ka danfɛ u ka gasi ala ka danfɛ kabanɔgɔ ala de t'a dɔn ɲininkali filanan o tɛ an ka ko ye o ye faamaw de ka ko ye Kimani? Bon, ne ɲana ni hadamadenw aw bɛ kuma ninnu lamɛn ni hakili ye ko mɔgɔ dɔ kɔ k'olu ka dugu ko kutuba tun bɛ kalan a kɔrɔ tun tɛ fɔ mais sisan u y'a kɛ alimami min bɛ a bɛ kutuba fɔ k'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye ko alimami dɔw bɛ yen ko o ma sɔn o ma ko a bɛ taa juma sali dugu wɛrɛ de a tɛ juma sali ni alimami kɔfɛ min bɛ kutuba kɔrɔ fɔ ko o alimami min tɛ juma sali ko kutuba kɔrɔ fɔra a tɛ juma sali misira a bɛ taa sali dugu wɛrɛ la sali bɛ saho kɔfɛ wa yala ni mɔgɔ min banna ko nin tɛ kutuba kɔrɔ fɔ n tɛ sali a kɔfɛ o b'a kafiriya wa n y'o fɔ aw ye n ko mɔgɔ o mɔgɔ ma baara kɛ min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ ka sali bɛ saha yɛrɛ ye n'a salira a ka sali bɛ saha yɛrɛ ye n'a kɛra alimami ye sali bɛ saha kɔfɛ n ye nin kayida fɔ siɲɛ joli ni min ye baara kɛ min ye kabaira junubu min ye fasiga ko ye o fasiga n'o kabaira junubu b'a kan a bɛ ɲaɲini o la cogo min o bɛ wuli ka bɔ a kan cogo min ni kɔnɔnajɛw ni fɛnw a b'o de kɛ n'aw dɛsɛra la kɔnɔnajɛw ni fɛnw na a ka junubu b'a yɛrɛ de k'aw ka sali bɛ saha kɔfɛ Como? Ko ni mɔgɔ min ye ka bangebaga a bɛ fuleli kɛ a bɛ musirika baaraw kɛ ni o fatura i bɛ dugawu k'a ye wa ni o dankaniya bɛ e bolo ko a bɛ fuleli ka dankaniya b'i bolo a bɛ musirika baara dankaniya b'i bolo i y'i ka konandiya k'a ye fana i dɛsɛra a la n'o fatura kana dugawu k'a ye ما كان للنبي والذين آمنوا معه أن يستغفروا للمشركين ولو كان أولو قربى ala ko aya kuna ko man kan nabi nyumai ani mugo mu'mine kafarin nabi nyumaka akana ya fadelike mushrike nasara hari no yi ka bani masude donc dankana bi bolo mugo ka ko tumbe fulele la tumbe mushrike barawura akanya na mayere kono e fana ye e konanja kay desera la no sara kana do ukay
bon ko ni mɔgɔ min e n'i ka dɔgɔnin bɛ baara o kɔrɔkɛ bɛ baara la wa mun b'a ko dɔgɔnin dɛ ko ani ka dɔgɔnin bɛ baara la mais a t'i sara dɔgɔnin de tɛ kɔrɔkɛ sara wa wala ko dɔgɔnin a ko ale n'a ka kɔrɔkɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais kɔrɔkɛ in tɛ ale sara mais ni ale mako jɔra wari la a bɛ se ka dɔ ta kɔrɔkɛ ka nafolo la n'a ta kalama o tɛ daga ye jɛɲɔgɔnya a y'a kɛ jɛyali kan a yiri ka kɔrɔkɛ la sara dɔ jɔ nin fana ye n bɛ se k'i ka mako k'a la a bɛ sara jɔ ye wari ko minnu bɛ fana la i b'o bɔ sara la mais ni e tɛ sara ale ɲa na dɔgɔnin de don a bɛ baara kɛ ɲɛ fu de kɔrɔya ni dɔgɔninya kama a y'a sɔrɔ e ba fana b'a kɛ k'a ka nafolo sonya o tɛ bɛn ye a y'a fɔ ka jɛya n'i b'a k'a ye fu de dɔrɔmɛ kɛlɛ kana taa kɔfɛ n'a yɛrɛ ma min d'i ma n'i yɛrɛ b'a kɛ kɔrɔya ni dɔgɔya de kama ka dɛmɛ ka baara la n yɛrɛ b'a k'a ye fu de kana dɔrɔmɛ kelen ta ka nafolo la kɔfɛ fo n'a ye jɛn d'i ma i ka min ta n'i yɛrɛ y'a dɔn n tɛ se ka nin baara sugu kɛ fu a jɛya ye a b'i sara min na k'i sara ni ale t'i sara i ka bɔ ale bolo ka taa baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ i ka sara i bɛ se ka diɲɛ ma ko ɲɛnabɔ cogo min mais a tɛ daga e ka fɛn ta nafolo la tɛ min kalama aleykum salaam bon nin ye min ɲininka ne y'a fɔ dɛrɛsu la ko yala an ko fugaraw ni miskinɛ mɔgɔ min e bɛ baara la mais baara in t'i bɔ i bɛ baara la i bɛ sara kalo la dɛ mais i ka kalo sara t'i bɔ a t'i ka musaka bɔ yala e fana i bɛ jaka min na ba n ko wala li khaniyi muktasibi wala ju khawiyi muktasibi n y'o fɔ n ko mɔgɔ min fo nan kai da kalmalen kɔrɔ ye bolo i bɛ baara la baara min ni e bɛ kalo sara bɛ d'i ma min b'i ka san musaka bɔ e tɛ jaka min na n'i bɛ baara la de baara min sara min bɛ di e ma i ka san balo bɛ sɔrɔ i ka sara la e de tɛ jaka min na mais n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min e bɛ baara la de mais i bɛ sara min sɔrɔ i ka san balo dafalen tɛ an ko de ni fagiru ko de ne ka nafagati ye miliyɔn kelen de mais miliyɔn kelen 100,000 bɛ n bolo an b'a fɔ an b'a dafa ni misigine fana ko min don a tɔ t'i bolo an b'a dafa bon ni baarakɛlaw fana b'o cogo de la fonctionnaire minnu bɛ baara la n'u bɛ kalo sara minnu d'u ma n'u t'u bɔ n'a y'a sɔrɔ e ka kalo sara min bɛ d'i ma a bɛ bɛn i ka san tilancɛ hakɛ de ma tilancɛ tɔ min tora an b'o ta jaka la k'a d'i ma masala kalo kalo ne kan ka 10,000 de dun mais n ka kalo sara ye 6,000 de joli y'a jɛ 4,000 an b'o ta jaka la k'a d'i ma hakɛ min b'i jɛ san kɔnɔ kalo kɔnɔ hakɛ min b'i jɛ o bɛ ta jaka la k'a d'i ma ni jaka bɛ t'i la ou bien san korokara yɛrɛ kɔnɔ i ko ne ka kalo sara ne ka san musaka kɔni ye miliyɔn 1 de mais kalo sara min bɛ di ne ma o bɛ bɛn 100,000 de ma san kɔnɔ 100,000 ye nin tigi jɛ an bɛ 100,000 d'a ma k'a ka san balo dafa jaka minɛli dagari wulu ye bon ko yala bɛ bɛn mɔgɔ k'a ka dugukolo singa e ma sisan e bɛ dugukolo in sɛnɛ mais ni jaka min bɛ bɔ a la i b'a di dugukolotigi ma o tɛ bɛn i ni dugukolotigi bɛ bɛn dugukolo sara de la u b'a fɔ kira wali arad a bɛ bɛn dugukolo sara la mais o yɛrɛ sawu hakɛ tɛ fɔ a ye dɛ ciren ko ni i ko karisa n ka dugukolo filɛ a sɛnɛ n'i y'a sɛnɛ ni ɲɔ gosira i bɛ sawu 100 di ne ma ou bien sawu 200 nin tɛ bɛn nin ye kararu de parce que a bɛ se ka kɛ ale ka foro ka ɲɔ bɛɛ bɛ bɛn sawu 200 ma a bɛ se ka kɛ o yɛrɛ tɛ sɔrɔ kararu bɛɛ a b'a fɔ de karisa dugukolo filɛ a sɛnɛ ni min sɔrɔla a la a bɛ tila 3 ye 3nan ye ne ta ye
a to ye eta a ube ni soro lala abetila nani na ne ta ye a to ye eta ni bebe parce que hari ni foro imbe na sawu sabadema dugukolo tigi tay jole sawu kele sawu fula nye eta donc ciden ko aka ke sulusu de ube gurubu aba ke sulusu ube gurubu mais ni ate bo jakala de ibe jaka bode jaka te mugota eta tank janko ne ego ke dugukolo saray jaka fantawnde tay mo jaka kera sawu hake min obetila fantawnde ne nyogonche ale dugukolo tigita abena hake min na sulusu min obebo yere ka nyodela ote bo jakala de o ko ambalma ke do ko muso do be furujala bo afora ale yame ko che do be akoni muso mbora furujala le ba furu mais ale ma kambo folo de yala ale fana ba fe ka muso furu ale be se ka kambo muso no fe ka to furujala o ba yira ko ale donna nin kawa ube nindete sanan kan ninjabi folo muso munu na ce fatura furjato nin wajibira ka furjala nin kalibena makacaya ni muso ce fatura ko duru de wajibiri ka furjala furjat dati folo muso min na ce fatura ale de ka idda ka nogo kateme idda to be ka parce que muso min ce fatura ale ka idda be cogo ya fula durunde de nyogon ce imma akonomate kalo nani ani tileta imana konoma do fo kata jigi muso min ce fatura ale ka idda a hakke be nin fula de ni nyogonje aw ni muso ce fatura konoma do ce fatura anya ko ka kasanke ambe salla ka doro o ko aka muso jigina aka furja banna muso ka furja banna hari ce fatule nya tuguna yelede fatulen koni kofede e jigina doro ka furja banna abanno o yorola ni konoma de do fo kati jigi i ce fatura fana i konoma do hari ni sankelen fana de ke konola ebe furja de la fo kati jigi ni aya sura konoba do min ni konote minna kalo nani ani tileta ni muso min fule ni ye muso furu shiri ima donaye furu shiri ko mo nani kaye o de to ko furu shiri hari no kutubay makala hari nama ke misiri kono mo nani yera kene ka wodo to ko furushiri misali la che la daw dola che yere de beta ka furushiri yorola mota an kan la dala jamana kono ibe mo de ci ni che ka ci de untara ini muso ka wolije shigira che ka ci de fule muso ka wolije fule ninte fulaiwa sere fula sigilen fule muso ka woliji ko ce ka cide ma a kun den muso karasa a bɛ den muso in tɔgɔ fɔ den muso karasa nya di karasa ma furula ce in ciden ko nya mina ye parce que a ye ne de bili a nɔ la kon kana nya mina ni den muso mina karasa ye ni den muso mina ye seren ko ewa a kɛra fana ɲinama a kɛra fana ɲana an ye seereya kaka ide muso masina iya di karasa masina ma aka ciden ko ya mina ya ye mugo kabira no la ko nya mina ya akera nyana furusirila furusiri ninde ni mugo nani ko ni nyogonka furusirila furuna fulo fora ama foro furusirila furuna fulo bora ama bo furusirila akaka uka kutuba de kala ukofe ukana ni kuma ufo me ni hari ni kutuba makala mustahabu de kutuba kala ine cide nye furusiri kasora ma kutuba kala muso do nana cide ma kon cide ne nyere dima ikin furu cide nya laje akanuma ya cide ndu sukun kono me cide mbe same amaso kafo muso kontife cide nya dade muso sigira cide ka seba do ko cide ma ni etafe muso ife ne ba fe a cide ko furu na fulo bi bolo a ko tafe o ya soro che fantando tafe kele de bala
har birifini te tafena ako foite ne bolo ninka tafende ciden ko ni tafendi musoma e lankolon beto ni tafu intora ela amadi musoma te sika ke furuna folo tafenyini hari na kira negenfi mbolo na nege de tanyini kana ce tara ako ciden ne ma fen soro de ako yala qur'ana yoro do dursilen be bolo ako hun ni sora awa ciden ko nyem muso dima furula tayi ka kara ko sora wala ube ka furuna folo kutuba makala ciden ma kutuba kala furu sahara fana donc kutuba kala munum be ke mustahabu de do furu siri koni de ni mo nane ka ke nyogonka nulu kera nyogonka nya kuma munum fo ku fo furu siri la bo ni ye muso furu siri ni chogola bugo tigini do a furula ka koro e fatura ni bugo tigini do ya furu siri ni chogola che fatura ka sura madonai ida wajibiraka abe kalon nani ani tileta sigi furu na fulo dafalen be dama be do che ka tiela arisa sahalen bola donc nun tiro ka famu donc ni nunu famura ni muso min bedo idala ko duro doronde wajibiraka ko folo ce sara ka muso to so min kono abe aka idasigi beke o so de kono atebo fo na ya soro tilefe ni haju tigido tilefe abese ka bokata ka hajula mesufa kana shi so in kono fo kata idaba ni nyakelenye fulana ate pare finido fini ce kanyi ni pare fini de do nabe idda sigila ce fatro atodo ewa furja fini fana ta damade aka finu de dro nyabe teme fini mununa akana pare fini do ninde fulanai sabana akana kasa jalanki ayela nabe idda da furja la ce fatro kasa jalan kana kala fonna ya soro atumbe aka kalo bodela na bora kalo do bola akora joli tumbe yoro mi yero kalo boka joli do ta kasa jugu ba no fe abe farafen ni kasa jala minke o yoro la puru ka joli nka kasa inde ka boy bashi tala o kasa jala na me ni ote ate kasa jala ka yere la ninde sabana nani na fimu fe nyem mashiru de ka bukulu do ka chenu do ka baraselu do ube ka jabe gosa seuna bolo la toke aljina fengo fenye masiri de atoke ni nyenani na duruna akana kale goshi anyana ate kale goshi anyana kato na che faturu abe idala donc nin ko duru debe musoka musomimbe idala nuko ali ihdadun nin ko duru de do ninde wajibira ka fengore te koy fengore munum be lada kono abe lada jugni lada kone silamia sare nin duru de bila kadro nununde haramu yara muso bolo nabe idala donc ni muso min be idala mbina kanyini kali jabila ate daga moshika foye ka jeya ko karsa ni kay dabba na nabi furote daga oye haramu berebere bade muso iddato ka furu yiri la doni ko yunu fanatila talago rajaiya minya ka muso bilali folo ube bilali fulana sabama dafa abe furujala abe idala kalo bo saba ku ye na baka kalo boye na te kalo boye kalo saba ube na konoma do fokata jigi ni bilali folo de be fulana ate daga toko shi ka furu ko fo ni musoye parce que nimba ka che maradela ni akache juru de ba kana fokata idasigi ate daga mogo shi ka furu kuma fo kana fo be taridi kana foni ewa fereye kana fo ka jeya te daga togoshi ika furu ko foni nye parce que nimba ka che contrôler la fulana minye talaqul bayin muso bilali sabat dafra togoshi mun che inte se ka sagi kanama togoshi che inte se ka sagi kanama don ke ba ko adagara muso sugun ike ewa kuma balilin foye a dagara fana ika faye kene ka fana ni ka furu jabana ne bi furu parce que chogoshi chente sekata bilali da fara sabai chogoshi alete sekata fo kata idaba ba fo ninde ma albaynunatul kubra parce que ni chain tigira ka bonye na tigeli min ka bo la hala sabana musommin bilala abe idala fatul idade do abe daga ka kuma balilin foye mi ate daga ika furu ewa siri jelen fo aye ibe se ka fo aye karasa awuna nyogonan ni mo me nyaw soro furu la kanyi doni ka bo yo fo
awa aya sara aya tafsir la ni muso be iddada cɛ de fatura be furujala k'a fɔ a ye karisa aw n'aw ɲɔgɔnnaw ni mɔgɔ min y'aw sɔrɔ furu la a ka ɲi u bɛ karisa n'i ka idda banna sani ka furu i b'a sari ma ninnu y'a ɲɔgɔnna ko bɛ se k'olu fɔ a ye mais i kana fɔ ko karisa ne b'a fɛ k'i furu u bɛ karisa n'i ka idda banna n b'i furu o ye haramu ye o tɛ bɛn n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye junubu sɔrɔ i bɛ tuubi ka taa ala ma donc dɔnnikɛlaw ko n'i y'a fɔ a ye kɔni a bɛ idda kɔnɔ karisa n b'i furu n'i ka idda banna dɔw ko hali n'a ka idda banna ko e tɛ se k'a furu abada ko parce que an k'i sara ŋaniya min b'i la dɛ an k'i sara n'i ka ŋaniya tana ye an ka kumante a la pewu umaru tun bɛ nin ka kɔrɔ mais a labanna ka bɔ a kan kuma sahalen ye min ye n'i y'a fɔ karisa ne b'i furu n'i ka idda banna i ye haramu kɛ i ye junubu kɛ i tuubi ka taa ala ma donc i ka kuma in tɛ jate mais ni muso ka idda banna i ni cɛw tɔ bɛɛ kɛlɛ ɲɛ a la i bɛ se ka ɲini komi cɛw tɔw bɛ a ɲini cogo min basi t'o la donc a tigi ye min kɛ k'a fɔ muso ye kɛnɛ ka ko n b'i furu k'a to idda la o tɛ daga ye o ye haramu ye a kan'o kɛ dɛ o haramulen don a kan'o kɛ donc mɔgɔ bɛ se ka kuma balilenw fɔ muso ye fo ka taa ka furuja ban mais i kana furu jɛlen fɔ a ye o ye haramu ye o tɛ bɛn سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك o ne ɲininkali fula de kɛ ko avion min bɛ taa sanfɛ ka kabanɔgɔ ka gasi ci kabanɔgɔ na ji bɛna bɛ cogo di ala ko o yunazil al qaisa ala de bɛ sanji jigi danfɛn tɛ se ka sanji jigi olu bɛ taa gasi min ci gasi in cira ala ka kabanɔgɔ dilalen de ma ala de ye kabanɔgɔ in da k'a fa ji la olu ye gasi min fana ci avion min taara ala de ka fɛn dilalen don gasi min cira ala de ka fɛn dilalen don olu hadamadenw yɛrɛ de ala ka fɛn dilalen don nin bɛɛ ma bɔ ala t'a kɔnɔ ni ala ma sɔn ni gasi in cira ji tɛ jigin ni ala ma sɔn a bɛ avion bi san'a ka se ala de bɛ sanji digi a diyara ala ye de a y'a dɔn de a diyara a ye avion tɛ kabanɔgɔ in ci a bara ji ka bɔ ni ala t'a dɔn a ma k'a ɲin'a ma a jɛnna n'a ye de a diyara ye de ala de ka sanji jigilen de olu ta tɛ mun na tilema fɛ u ka kabanɔgɔ dilanw yɛrɛ ka bɛn ngusa la kɛ u ka kabanɔgɔ dilanw yɛrɛ ye u ka ayiwa gasi gosa la kɛ ji kana kɛ donc ala de ye ji jigibaga ye ninnu si tɛ ala ka aya wuli ni ala ko yunazil al qaisa ala de bɛ sanji jigin tuma min suratul waqiya ala ko sanji min ji min bɛ jigin n'a b'a min a antum anjalitumuhu min al mujin am nahnu al munjiluna a ko ji min bɛ jigin kabanɔgɔ kɔnɔ aw de y'a jigi ba ou bien ne ala de y'a jigi donc ala de y'a jigi olu ala ka danfɛnw u ka biyo ala ka danfɛ u ka gasi ala ka danfɛ kabanɔgɔ ala de t'a dɔn ɲininkali filanan o tɛ an ka ko ye o ye faamaw de ka ko ye Kimani? Bon, ne ɲana ni hadamadenw aw bɛ kuma ninnu lamɛn ni hakili ye ko mɔgɔ dɔ kɔ k'olu ka dugu ko kutuba tun bɛ kalan a kɔrɔ tun tɛ fɔ mais sisan u y'a kɛ alimami min bɛ a bɛ kutuba fɔ k'a kɔrɔ fɔ mɔgɔ ye ko alimami dɔw bɛ yen ko o ma sɔn o ma ko a bɛ taa juma sali dugu wɛrɛ de a tɛ juma sali ni alimami kɔfɛ min bɛ kutuba kɔrɔ fɔ ko o alimami min tɛ juma sali ko kutuba kɔrɔ fɔra a tɛ juma sali misiri a bɛ taa sali dugu wɛrɛ la sali bɛ saho kɔfɛ wa yala ni mɔgɔ min banna ko nin tɛ kutuba kɔrɔ fɔ n tɛ sali a kɔfɛ o b'a kafiriya wa n y'o fɔ aw ye
nko mɔgɔ ma baara kɛ min b'a labɔ silamɛya kɔnɔ mɔgɔ ka salli bɛ saha yɛrɛ ye n'a sallira a ka salli bɛ saha yɛrɛ ye n'a kɛra alimami ye salli bɛ saha kɔfɛ n ye nin kaida fɔ siɲɛ joli ni min ye baara kɛ min ye kabara junubu min ye fasika ko ye o fasika n'o kabara junubu b'a kan a bɛ ɲaɲin'o la cogo min o bɛ wuli ka bɔ a kan cogo min ni kɔnɔnajɛw ni fɛn a b'o de kɛ n'aw dɛsɛra la kɔnɔnajɛw ni fɛnw na a ka junubu b'a yɛrɛ de k'aw ka salli bɛ saha kɔfɛ Como? Ko ni mɔgɔ min ye ka bangebaga a bɛ fuleli kɛ a bɛ musirika baaraw kɛ ni o fatura bɛ dugawu ka ye wa ni o dankaniya bɛ e bolo ko a bɛ fuleli ka dankaniya b'i bolo a bɛ musirika baara dankaniya b'i bolo i ka konandiya k'a ye fana i dɛsɛra a la n'o fatura kana dugawu kɛ ما كان للنبي والذين آمنوا معه أن يستغفروا للمشركين ولو كان أولو قربى